Ranti. Basi. Sɔgɔmada tɛmɛla ka o ma mɔgɔ se ka. Grand sœur. Ɔ ee cɛ, a bɛ kɛ cogo di? Ɔ mun de bɛ na bi? Grand sœur cɛ, a bɛ cogo di? Cɛ ee ba dun. Ka bɔ wa? A mɛ a taara yɔrɔ min na a taa yɔrɔ fɔ e ye yan. Déjà, Baba t'a yɔrɔ fɔ, mais wuli fɛnɛ bɛ yɛrɛ lajɛ. Il est déjà midi. Sisan de ye wuli kuma a b'i si gan. Ma baya f'i ɲɛna ko ci t'a la. E Saka, i mana kɛ cogo o cogo, i bɛ bɔ kɔni, i ka ɲi sara i denw na de. E ni ba bɔra, an tɛ ba ta yɔrɔ dɔn. Ni ko ye ba sɔrɔ, anw de bɛ wele ou bien? Bezi, e bɛ ka baga tigɛ ba hakili tɛ anw na koyi. Mais hakili ka k'anw na o, hali n'a y'a sɔrɔ an tɛ ka wari d'a ma, a k'a yira sɔn na parce que a den n'anw ye. Bezi, i bɛ se ka ne to yen n'i ka wajibi ye. Ni ba kɔni, ni ba na, mun b'i fɛ i b'o fɔ ba ye. I ka ne to ne ka lafiya. Mura bɛ na waati min, o kuma caman ɲɛ wa? Ne yɛrɛ fɛ a ka E ni Saka yɛrɛ kɔni, ne b'aw ka ne taara aw kɛra den sugu ye. Ni mun wulila ba, a tɛ se ka mun fɔ ba ɲɛna, a bɛ ka baga ne sata de ma k'o fɔ ne ɲɛna. O tuma na, ne ye ba muso ye. Ba muso tɛ ne ye o, a den de ye ne ye. A bɛ ba kɔnɔ, mun b'aw fɛ, a b'a fɔ ba ye. Saka, ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa n terikɛ fɛ yen. I terikɛ jumɛn? I terikɛ min bɛ to ka na n nɔfɛ yan sa. Terikɛ kirikaranin yan. Saka kɔni, kana nin fɔ ne terikɛ ma sa. An fɛn m'an burankɛ don. Non, n burankɛ, ne burankɛ tɛ dɛ. Ne burankɛ tɛ. E Saka, o ma a b'i dɔgɔnin nɔfɛ, o t'an burankɛ dɛ. Ka cɛ wɔɔrɔ ye muso wuluwulu maa min ɲɛsin ɲini ka bila muso la. Maa b'o bɛɛ kɛ kuma ye. Saka, i t'a lajɛ ka dɔ di yan. Ka taa sunɔgɔ cɛ, i bilama yɛrɛ, taa mugan di yan. Ne ye dabali ban e ni Saka la. Aw ye o ye dɔ di yan. Aw kɔnɔ ko aw muso n'aw cɛ de bɛ yan. Han? Saka, ni ne ye contrat sɔrɔ, i bɛna wari fɛn fɛn di ne ma, a bɛɛ sɛbɛn dɔrɔn. Ne ka contrat sɔrɔ, ne b'i ka wari bɛɛ d'i ma. N bɛna 100, i bɛ 200 di. Saka, a kɛ 200 ye sa. I ka depuis k'a fɔ k'i ye contrat sɔrɔ, i ka ɲɛnamaya wari bɛɛ di ne ma. N kana deli wari tugun. Problème t'a la, Saka kɔni, nin ye semaine kelen de ye n bolo. Tant que ni semaine ma ban, nin wari tɛ ban. Ne tɛna wari deli la tuguni, y'a bannen de ye. Non. A bɛ se deli la cogoya min na. Kelen don, Saka bɛ na wa, i b'a ye. N ko ne balimaw kɔnɔ ko ne bɛ baara dɔ de la. N bɛ wuli ko taa wari dɔ di yan, wari dɔ di yan. Han? Walayi mɔgɔ bɛ sɛgɛn. Saka tile fila dɛ. Mais Saka, don e ye mun de kɛ ne la tan tɔ? O ye mun ye? Ne ye mun kɛ la? E, i bɛ tila k'a fɔ tuguni ko ye mun ye? Han? E yɛrɛ kɔni, e yɛrɛ ka ko kɔni. Ne ye fɛn ne ye fɛn jumɛn de k'i la? I ye ne wele baara ka min kama, ne y'o baara kɛ. Bon sisan kuma wɛrɛ tɛ yen, ne ka wari da tigɛ. Ka wari da ka wari da tigɛ. E de ye ne wele k'an ka taa ko n bɛ taa baara k'o fɛ yen. Ɔ ne ye wele k'i ka taa n fɛ yen, e ma boli wa? E ne bolila, i bolila n'i ka wari di. Ne ye wele k'e ka taa baara de kɛ, ni baara ma ɲɛnabɔ, e bolila, i bolila n'i ka wari ye. An ma bɛn o kan. Saka, e ye ne yɛlɛ yiri sanfɛ k'a ju tigɛ ne de. E fa ye min kɛ ne la, ne b'a dɔn e tɛn'i jɔ k'e bɛna manamanakan fɔ ne ye. N ka wari dantigɛ. Ee, so kɔnɔ, k'i ka se ka baara kɛ walasa ne ka se ka n ka wari sɔrɔ. Ni ne y'a sɔrɔ e tɛ du kɔnɔna na. Mais ne ye n ka baara kɛ o, ne ye baara kɛ. Mais e baara kɛ e ma boli ka taga wa? I bolila n'i ka wari di e kana ne ɲininka wariko kuma na dɛ. Parce que ne y'i wele mun na n'o y'a sɔrɔ n'o ma se ka ɲɛnabɔ ne tɛ se ka wari d'i ma. Ne tun y'i wele de an ka taa an ka ko dilan cogoya dɔ la ni ko sera ka ɲɛ ne bɛ wari d'i ma. I y'a faamuya? Saka, i ni cɛ min bɛ kuma la i b'a dɔn koyi. Bagabaga ko la. Bagabaga ko la wa? N'o m'i ku tigɛ tile 2 in na, i ka fɔ ne ma ko tu ɲɔmɔgɔden tatɔ filɛ. Cɛ nin ye kabakoden dɔ ye sa. An ka jɛ ka wara faga e k'o golo don i yɛrɛ la k'i bɛ ne lasiran n'o ye. E ni Ala cɛ e ye mɔgɔ min ye ne t'o dɔn wa? Ni de ye ko dilan ni ko kun ɲɛna an bɛɛ tun bɛ wari sɔrɔ. Wa ni ko ma ɲɛ zoro zoro fara n na i tɛ se ka foyi kɛ ne la. D'accord. E y'i ta k'a tɔ kɛra ne ta ye. Tile 2 na i b'a ta i ɲingini sanfɛ. Maa lankolon. Mobili ɲɛnamaw bɛ ka tɛmɛ. Cɛ, est-ce que ne t'i bila yan nɔ? E cɛ, an bila cogo di? E delila ka ne bila kare kɔnɔ wa? Cɛ, i b'a dɔn ne yɛrɛ b'a fɛ ka n senna sumaya aw ka du kɔnɔ tagali la sisan. E cɛ, cogo di sisan? Bezi, e grand sœur ye min kɛ ne la don o, walahi ne yɛrɛ bɛ ka miiri e ni n ka teriya la, a ma daminɛ bi, sinon nin nɔfɛ an ka teriya tun bɛ ban. Ni grand sœur jumɛn? Aïssata. Sata. Sata ka ne sigi ka ne la buruja. Ne nana n sigi ka foli kɛ hali Sata ma sɛgɛ fili ne la. Ka ne buruja ko ne yɛrɛ ko ne bɛ ka na ko ne tɛ ka ne nɔfɛ ko ne ta tɛ mɔgɔya ko ye ne ta ye musoko de ye ko muso yɛrɛ min voyagelen don ko ne bɛna n balanbalan mais ko ne m'u ka du kɔnɔla bila han ko n'a a fa bɔra a kalama don o don ko ne ne yɛrɛ ani n ka muso yɛrɛ k'an bɛɛ b'a ta an ɲɛɲini sanfɛ yanni k'a so la ko n'i y'i bolitɔ ye i ye fɛn dɔ de ta sinon a ma se boli la o yanni ka so la ne bɛ yen bila siɲɛ kelen. Mamadu, kana Sata ka ko in jate. Sata bɛ ka nin fɔ dɔrɔn de dɔrɔn sinon ne b'a dɔn Sata tɛ mɔgɔ jugu ye. Ne b'a dɔn Lɛgise tɛna bɔ in kalama sa. I y'a faamuya? Kana Sata ka ko ninnu bila i kunna. Ne kɔni bɛ min ɲini fɛ dɔrɔn an ka taa hali n'an ka taa yɛrɛ reposer hali n'an ma se ka t'e sigi n'an ye tilela dun i bɛ sɔrɔ ka taa. An b'a kɛ siɲɛ wɛrɛ sinon bi kɔni ne y'o décision ta kaban ne b'i bila yan nɔ n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira de o. Ok, problème t'a la. An b'a kɛ dilan de. Problème t'a la. Bon, an bɛ ɲɔgɔn wele quoi. Ouais, an b'a kɛ. Voilà, k'an bɛn o la. Eh, Sata! Sata! Sata, n y'i wele tulo b'a la. Sata, mais e mun de kɛ tan tɔ? Sata, i ye ko dɔ kɛ cɛ la a ma diya ne ye. E n'a fɔra ko ne terikɛ bɛ na ne nɔfɛ yan. Don caman a bɛ na. Teri tɛ n na teri kelen kɔ. E fana k'o lasigi k'o dɔgɔya k'o dɔgɔya. Sata, tiɲɛ na i ye nin kɛ a ma diya ne ye. Kɔrɔmusoya t'a la. N'i ye min kɛ la n'a ma diya ne b'a f'i ye. Bizi, ne y'o d'i ma kɔnɔnali tɛ o. I bɛ t'i fɔ i ka misɛnninw na k'i bɛna baga baga ne dɔgɔ. Ne fɛ k'e yɛrɛ bɔra sangana sijuru bilen kɔrɔ. An bɛ baro la ko e ko e mago bɛ 200 i bɛ t'i fɔ i ka furakisɛw la k'i bɛna ne Sata dɔgɔya. Sata, e bɛ se ka ne terikɛ lasigi cogo di ka na ne terikɛ dɔgɔya? Sata, est ce que e kan k'o kɛ yan? A bɛ n'ale de nɔfɛ o. 200 déjà i ka 200 yɛrɛ minɛ ka bɔ ne bolo Sata. I ka 200 minɛ. A diya. A ka suma i fan fɛ. Sata, i ka 200 minɛ. Awɔ. Ni Saka kɔni nana ne bɛ nin kuma fɔ Saka ye. Ii, e bɛ mɔgɔ de fɔ Saka. Awɔ. E ni Saka bɛ taa mɔgɔ la kɔnɔ sugu kelen yan. Cɛnin bɛ na, a ma cɛnin ma y'a fɔ cɛnin an ka so sugu la so yan. Sata, O muso in yɔrɔ bɛna kɛ yan ye. Cɛnin tɛ ka na mɔgɔ nɔfɛ, cɛnin bɛ ka na ne nɔfɛ. Jɔn fɛ yan. Ne ni cɛnin bɔtɔ la, ne taara ko n bɛ taa cɛ fɛ yen, a nana ka ne bilasira. Ne ko na an ka na te muso, a ko ayi ko bɛsi n'i bila yan. A sɔrɔ k'a fɔ ko ale nana e Sata e y'ale lasigi k'ale dɔgɔya k'ale dɔgɔya Sata e kɔni b'a dɔn kuma ye. A m'a bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna. N'i y'a sɔrɔ ne jɛɲɔgɔn o ye jɛɲɔgɔn de ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ na ne nɔfɛ Sata e bɛna ne n'o bɛɛ minɛ kelen Sata i ye min kɛ tiɲɛ na a ma diya ne ye. Bɛɛ ne bɛ ni mɔgɔ kɛ kelen mɔgɔ mun bɛ yen n'a nakun ye teriya ye mais a nakun ye kanbelenba ye an ka du kɔnɔ an y'a fɔ an ka so ye sunkuruba so ale muso ɲiniyɔrɔ de y'an ka du yan hali sini n'a nana ba t'a kɔli ma komi tantɔ k'a fili kɛnɛ ma. Sata n'i kɔni n'i ko k'i ɲɛ tɛ da nin na dɔrɔn o b'a yira i ɲɛ tɛ da ne fɛnɛ. Aa tugu a kɔ. Awɔ. Bɔ i ka tugu a kɔ. Ni saga kɔni nana ne b'a fɔ saga ye. Ne tɛ dɔgɔya dɛ. Ni saga y'a bɔ sira fɛ. N'i y'i dege ne saga dɔgɔyali mɔgɔ la. Ne b'i dɔgɔya hali sini. Walayi n'i ne dɔgɔya bɛ ne bɛ yɛlɛ kan bɛɛ to yen ka san. Sata yɛlɛ n kan. Sata hali n'i bɛ ne bugɔ ne bugɔ. Awɔ i ye min kɛ a ma diya ne ye ne b'a f'i ye. O ma i donna fura sɛkun de la Ne ma fura ta n ma tramadol ta n ma foyi foyi min Sata i ye min kɛ a ma diya ne ye. Kɔrɔmuso a t'a la o an ka cɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana ka jɔ du ka jɔ. Awɔ hali n'i y'o bɛɛ kɛ Sata. Ne n'a fɔra ko ne mɔgɔɲɔgɔn bɛ yan ne nɔfɛ e Sata e de b'o dɔgɔya ja ne ko ni nin kelen bɛ du kɔnɔ o ye Sata ye. Ne t'a f'i ye ne tɛ siran i ɲɛ. Bɛsi ne cɛ jɔ. Awɔ awɔ Sata ne b'a f'i ye hali n'i y'o. Bɛsi. Awɔ. I jɔ Bɛsi. E k'i bɛ ja gɛlɛya ne Sata la n'i y'o jɛya e b'i bolo la k'e bɛ ne Sata hali sini n'i terikɛ kirikara ni nana ba gɛn ka bila kɛnɛ n'o ma jɛ k'i gɛn ka bila kɛnɛ n'a fɔra saga ye ni saga o ci tɔ sɔn saga yɛrɛ bɛna ne muso ye ne fana mana bɔ ye k'a b'i ja gɛlɛya ne na. Saka. Saka. Tiɲɛ na Sata ko dɔ kɛ ne la a ma diya ne ye Saka. Sata ye mun bana de kɛ ne ye? Ne terikɛ bɛ na ne nɔfɛ yan e Sata b'o lasigi ko o buruja ko o buruja Saka est-ce que adamadenya la est-ce que o ka ɲi wa? K'e terikɛ buruja. Ka ne terikɛ dɔgɔya ko tɛna foyi la musoko kɔ kɔfɛ ko yan an ka du de sunkuruba sunkuruba du de yan ne ko Sata a bɛ na ne nɔ a bɛ na ne nɔfɛ yan a tɛna mɔgɔ si nɔfɛ yan ni ne tɛ ko o bɛ o bɛ na lagare de nɔfɛ yan n ko Sata o dabila sa ne terikɛ de don est-ce que adamadenya la Sata kan ka ne terikɛ k'o dɔgɔya k'o buruja. Non Sata jo t'o la a ma k'o dɔgɔya. E ma Sata de ta kɛra anw ka du ye fo Sata b'i sago kɛ an ka du la Sata de bɛ furu ka taa de anw bɛ to yan de normalement an de ye dutigi ye ou bien. Non siga t'o la non Sata bɛ ka jama a bɛ Sata kɔnɔ k'ale de ta ye du ye quoi. Ka tila tuguni. I b'a dɔn ne mun. Muso yɛrɛ mana kɔrɔbaya cogoya dɔ la du kɔnɔna na ale b'i disi gosi dutigiya de. Sata nege foyi tɛ ne Saka Sata nege foyi tɛ ne Bɛsi la ka tila tuguni ne y'o kuma fɔ ye Sata ka tila tuguni ka kɔlɔlɔ ta ne kama ka ko f'a ka ne kun ci. Sata kɔlɔlɔ de tɛ e kama. Walayi bilayi Sata kɔlɔlɔ ta ne kama ko f'a ka ne kun ci Sata ne gɛn ka bɔ du kɔnɔ walayi. I da de sa Bɛsi i da de. Bilayi ni Sata nana i kɛ pewu sa kana kuma pewu taa taa i den sanfɛ ne bɛna mun fɔ Sata ɲɛna bi ne bi bɔra la Sata tɛna sɔn ka ni ɲɔgɔnna kɛ bilen. Ne ko ko n bɛ kuma ɲɛfɔ ye ko e ni ne bɛɛ ye kelen. Ee ala n ka cɛ nin to yen sa Sata hakili la k'ale de ta yan ka du ye. Saka ne bɛ taa walayi ne kɔrɔmuso tɛ Sata ɲɔgɔnna tɛ se ka nin kɛ ne kɔrɔ kare kɔnɔ ne b'a faga. Karisa i da de sa i kana taa. Non Sata yɛrɛ ye mɔgɔ sugu jumɛn ye? O ma Sata hakili la k'ale de ta yan ka du yan. Ɔ k'a fɔ ko ba tɛ yan bi Sata b'o k'ale b'a sago kɛ an ka du kɔnɔna na a bɛ na ne sɔrɔ yan. Sata, an bɛ siran ɲɛ i bɛ an ka daga kɔnɔ mun mais Sata e y'a kɛ k'e filɛ nin ye ne ne bɛna mun wɛrɛ ɲini daga la n nana dumuni ɲini de la e filɛ nin ye i tɛ dumuni kɛ mɔgɔ kun ni mɔgɔ nana dumuni ɲini na i bɛ tila ka na o kɛ kuma wɛrɛ ye i bɛna ne posi kɔnɔna lajɛ lajɛ Sata o ma ne bɛna mun de kɛ. Sape mɔgɔ gunna bɛ bɔ ka sigi sɔgɔma mɔgɔw b'a bolo la pɔsi kɔnɔ nasɔngɔ filɛ i ka ko mankan na. Mais e de ye nasɔngɔ in bɔ ba ni nasɔngɔ in bɔ e m'a bɔ ne m'a bɔ. Ba ni nasɔngɔ in bɔ ni ba ye nasɔngɔ in bɔ n'i b'a dun e filɛ nin ye i dun Sata i dunnen don depuis ba ye ne gɛn ni ne donna so kɔnɔ Sata e tɛ ka sɔn ka dumuni di ne ma wa e hakili k'e de ta ye du ye i ta tɛ du ye. Satan i yɛrɛ mɔgɔ b'i la kuma sɛbɛlama dɔ la parce que i bɛ ka ko dɔ kɛ du kɔnɔ e hakili la k'e de ta ye du in ye i ta tɛ du in ye Satan n mago b'i la i sigi. Ni ko m'an sigi a ka kuma sɛbɛlama n'i ye n sigi kuma kirikara sape wala ne Satan ye mɔgɔ min ne t'a to ne mɔgɔ si la parce que mara n bɛna mara appliquer du in de kɔnɔ du in ka se ka mara. Satan Satan i bɛ ka ko dɔ kɛ i ta tɛ du in ye koyi du y'an bɛɛ de cɛ ye wa du yɛrɛ anw de ta ye du ye ni du tigiya bɛ fɔ anw cɛw anw de tɔgɔ kan ka fɔ du tigiya la parce que ne ba sara bi anw de bɛ muso furu anw de bɛ na ni muso ye ka na muso bila an ka du kɔnɔ yan e Satan e niyɔrɔ foyi tɛ du la Satan i ye ko i bɛ ka ko dan tɛmɛ i bɛ ka ko mun kɛ i y'a dan tɛmɛ Satan e sɔgɔmaden na e bɛ Ala minɛ ka bɛnsi ka kolonkola ta k'e bɛ bɛnsi kun ci e ni Ala cɛ mɔgɔ kan ka nin kɛ i dɔgɔnin na n'ale bɛn non ne ye bɛnsi ye bɛnsi bɛ ka depuis Ala ka dan ma deli ka bɛnsi ka kasi da ko la ɲɛnɛma Ala nin tɛ bɛn ne bɛnsi teri nana e man ka bɛnsi teri dɔgɔya i ta tɛ du ye ba ma sa fɔlɔ ɔ n'i y'a ye ba bɛ ɲɛnɛmaya la e bɛ fɛ ka du kuntigiya ko k'o ta Satan ne bɛ ka kuma n bɛ ka kuma n'i ye ni sɛbɛ kuma de ye i ye mun kɛ bi ni nin ɲɔgɔnna kɛ Satan i ba dɔ bɛ saga ye cɛ mun ye wala n tilara n ka kuma bɛɛ la bi ka k'a laban na a fɔlɔ n'a laban ye. Chape Chape ni e bɛ mɔnuya ne bɛ samɛ k'e ye kɔrɔkɛ ɲuman ye e kan ka jɔ an faya la sini i ba tɛ yen i b'i disi gosi n'o de ye i y'i ka kuma bɔ du du o ma ni ba y'a kɛ e ta ye o sisan ma sɔrɔ ba ma ka du feere e saga bɛ mun na bɔ fusafuya kɔ k'i b'i disi gosi du in tɛ yan ni ba ma se ka aw mara ne Sita b'aw mara ni ne kɔrɔmusow ma se ka aw mara ne Sita b'aw mara hali sini sɔgɔma hali ni ba tɛ yan n'a ye muso furu don su kɔnɔ so in kɔnɔ Chape n'an ma mara ta sirakankaw k'u tile. Satan e tɛ se k'an ka du mara i dɔgɔnna musobakɔrɔ e k'a fɔ k'e b'an ka du mara Satan ka ni ne saga tɔ ye ni saga de ye denko fɔlɔ ye ni anw denmuso joli joli bɛ du kɔnɔ yan ni saga de ye denko fɔlɔ ye saga Satan n'i ye mun kɛ n'a ma ɲɛ Satan ne b'a f'i ɲɛna hali sini. Chape ne ye musokɔrɔ ta sigi nka ne de b'a bɔ k'a don daga la e de b'a dun Sape Sape tɛna tiɲɛ f'i ɲɛna n'an ma mara ne b'aw mara a tɛna ka ko muso ye bolo kɔfɛ fɛn de muso jɔyɔrɔba de bɛ du la ne b'a yira la ko musokɔrɔ bɛ se ka du mara ka e n'i ka so na so kɔnɔ e bɛ mun na bɔ fo Safiya kɔ Safiya tɛ miiri dɛ wa i tɛ tasi i kan k'i miiri e ni Ala ka cɛ benzi bɛ na n'a terikɛ o ni lagare bɛ ɲɔgɔn fɛ kanu e b'o kalama o bɛ n'i sigi lagare da la lugulugu walima lagare furu i terikɛ k'e dɔgɔnin e dɔgɔnin n'a hakili min sɔrɔ e tɛ se k'o ɲɛɲini e b'a kalama ko lagare ka kamalen don. Ne ka sira t'o la hali n'a ka kamalen don n ka sira t'o la. Ɔ parce que e ye mɔgɔlankolon de ye. O ma ne ye mɔgɔlankolon. Awɔ. Satan i b'a fɔ ko ne de ye mɔgɔlankolon ye. Satan ka bere ta ne kama. E k'i bolo da ne kan ba in. Satan e filɛ nin ye e ye ɲango de ye. Awɔ. I bɛ ka essayer ka ne ka muso ko tiɲɛ ne ka dimi nana ye i ye Ala minɛ ka kale d'aw ɲɛ ne ni dimi ye ɲɔgɔn ye dimi ye kuma min fɔ ne ɲɛna Ala de b'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ ka na k'a bɛ na muso furu yan i bɛ tila ka kɛ sen da ye e tɛ furu mɔgɔ wɛrɛ tɛ furu o tɛ se ka kɛ Satan Satan nin bere ne bi bɔra la n'i ye nin bere ta ne kɔma Satan n'i m'i faga i b'a fɔ ne tɛ. N ko du in tɛ yan ka taa ni kolonkala ni bese ni bereku balo bɛ du in kɔnɔ ne bɛ du in dilan. Ka tɛmɛ i kɔrɔmuso la hali foli hali ne ye nin kɛ Walayi e y'o sapi hali ne ye n kɛ dun bɛ dilan. N tɛ dabila o. Ne fa i ni baara walayi e fɔrilen don cogoya min na i ɲɔgɔnna tɛ yen Mali in kɔnɔ n'i ye don filimu na i bɛ kɛ actrice ye. Cogo di? Haa coupe du monde kan ka d'i ma. I ɲɔgɔnna tɛ yen dɛ wa i fɔrilen don ni fɔri dan ye. A ne ba ne ma se ka ni kabakoden dan ye dɛ. Ne ma se ka foyi faamu e ka ko in na dɛ. E se k'o faamu kalabanci o tɛ su kolen don jango dugu jɛlen koyi. E nana don an ka so yan nɔ k'an ka du in fili anw nana ka tɛmɛ n'i sen fila ye wa i b'i tɛmɛ anw da la kɔ tuguni hali i tɛ don i b'i jɔlen kɔ tuguni k'e fo hali sini b'a fo ni ne y'i sen an ka so kɔnɔ yan don o don i gɛrɛngɛ la n b'a don n ka kini daga kɔnɔ ka tobili kɛ n'a ye. Ne fa grand sœur. I grand sœur tɛ yen. Yafa ne ma ne jo t'a la. Aw b'aw yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ɲɛnɛma n'u ye sigida la k'a sɔrɔ jogo ɲuman ye kisɛ kelen o t'aw la. Ko yafa ne ma ne jo t'a la. I ma fɛn kɛ ne na koyi. Ne de ko i tɛ bɔ an ka du kɔnɔ yan. Ayi a ma se yafa ɲini ma koyi. Aw b'aw yɛrɛ kɛ sigida mɔgɔ ɲumanw ye ka na don an ka so k'an dɔgɔnin kanu ka na n dɔgɔnin dɔgɔkɛ o k'i terikɛ ye ka na n kɔrɔkɛ k'anw kari ɲɔgɔn na hali an tɛ ka se ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ k'i bɛ n'i jɔ ne la bi ko yafa ma ne tɛ yafa i ma koyi hali Ala subahana wa taala yafa ne ma ne tɛ yafa e petini ma depuis ne ye e ye i kunkolo ma ne ja n y'a fɔ n dɔgɔnin ɲɛna a kunkolo de jalen. Yafa ne ma. Ayi e bɛ yafa ma dɔn hali Ala subahana wa taala yafa e ma ne sata tɛ yafa i ma diɲɛ fara lahara. D'accord kana yafa n'o Ala yafara ne ma kaban a banna. Ayi dɛ hali ni Ala yafara ne ma yafa o ye fu de ye mɔgɔ kirikala lajɛ ba ye cɛ debi ye cɛnin ye don min na cɛnin tile kelen a joli yɛrɛ de ma diya ne hali ko m'a ko diya a tɛ se ka ko diya ye wa mɔgɔ ɲɛnɛmaya kan b'a da n k'i sen ye. Oh, besi, besi, besi. Eh, mon. Cɛ ko bɛ cogo di? Cɛ yɛrɛ bɛ jamana in position kalama sa. Mɔgɔ yɛrɛ tɛ ka se ka lafiya nin waati in na cɛ. Cɛ besi nin bɛɛ bɛ ban don dɔ. Walayi. Walayi. Cɛ ko ka ca o. Ko Ala ye sɛ min da dugutilala kasi kama walayi o dennama tɛ sa. Non o cɛ. Non an barola bi yɛrɛ yɛrɛ. Ee walayi. Sinon n'i nana i bɛ baro dɔɔnin kɛ dɔrɔn k'i bɛ taa so. Cɛ. Non bi an ye baro kɛ yɛrɛ de. Cɛ waati n'a cogo de don sa. Cogo di? Cɛ ne yɛrɛ b'a dɔn n mɛnna a dɔɔnin dugu yɛrɛ. Ɔhɔn. Kelen don. Du kɔnɔla dun? Ye cɛ an ka du kɔnɔla yɛrɛ han. A nege foyi foyi yɛrɛ de tɛ ne la walahi i bɛ mɛnna a da kisɛ kelen yɛrɛ de tɛ ne la. Cogo di? Sinon Bezi e ye fɛn fɛn fɔ a ka du ko la bilahi a ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan. E yɛrɛ grand sœur bɛ ka min da o kan ne kan sisan han n'o de ye grand sœur n b'a dɔn ne ni e ka lɛgɛsɛ mana ɲɔgɔn sɔrɔ tɛri kan don o don han est ce que ne ɲuman bɛ bɔ o ko la. Ee cɛ ne grand sœur yɛrɛ ka ko yɛrɛ lɛgɛsɛ tun bɛ fɔlɔ grand sœur yɛrɛ fɛnɛ nana fara a kan n t'a dɔn n yɛrɛ n'a kɛ cogoya min na. Mais grand sœur yɛrɛ ni lɛgɛsɛ jumɛn ka jugu ni jɔn ye fɔlɔ. Bon cogo bɛɛ de ye problème ye. Ko don o ne bɛ ka tɛmɛ aw ka da la dɔrɔn ko he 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 ko cɛnin ko na yan. E yɛrɛ fɛ a bɛ ka kuma sɛbɛlama dɔ de fɔ ne ye nin nana ne buruja han fo ka ne jɔ n yɛrɛ la. Ko ka jugu yan. Ko kɛra don o dɔrɔn wuladani fɛ ko awɔ dɛ ko ne bɛ ka na nɔrɔ nɔrɔ e la dɛ ka tila ko ne nan'u ka du ci ka d'u ma ne ma du min jɔ ne bɛ se k'o ci ka d'a ma cogo di. K'a sɔrɔ ne kumana Sata fɛ nin ko kelen in na. Ne ni Sata bɔra mankan na hali a ma mɛn. Ne ɲɛ bɛ nin ko la cogo min bilayi ne y'a sɔrɔ ne y'aw ka duden dɔ ye n tɔgɔ ma sɔrɔ ne ye so ta n yɛrɛ parce que ni ma fa ta diya i la grand sœur yɛrɛ ta diya i la o tuma e b'a e bɛ taa min. Mamadu hali n'i y'a sɔrɔ so ta ka di mais ni ne ye so ta dɔn b'a sara ne so ta se tɛ ne e yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ baara min na tuma dɔw la ale yɛrɛ Sata min bila ne bolo ne bɛ wari di ne ye so ta ne b'a sara cogo di. Parce que an ka jɛ k'a di Ala ma nin bɛɛ bɛ ban don dɔ i y'a mɛn. kɔrɔ sa. Han? Chaka, tiɲɛ yɛrɛ la walayi i fɛ kuma nege foyi tɛ ne la. Min ka di ne ye dɔrɔn an ka ɲɔgɔn dɔrɔn an ka tɛmɛ ɲɔgɔn na i fɛ kuma yɛrɛ nege foyi tɛ ne la a bɛ ka n kunkolo sufɛ trop. Bezi, ne b'a dɔn i diminen don. Chaka. An ka kɛnɛba sa. E yɛrɛ ye ne terikɛ de ye so kɔnɔ yan. Chaka, wari ka di ne ye mais maa min ye ne kanu o ka di ne ye ka tɛmɛ wari kan. Mɔgɔ de. I ka wari minɛ. Ne bɛ taa. Ne dimina sa. Bezi, i b'a dɔn a ka di ne ye balimaya la ne tɛ mɔgɔ jugu ye sa. I ka hɛrɛ de ka di ne ye. Han? Yɛlɛ sa. Yɛlɛ. Ah mais Chaka, ale fana bɛ ne nɔfɛ de ma. O to yen sa. Ɔn ale fana bɛ ka ne kanu. Walayi n'i b'a dɔn ko cɛnin ɲɛsigi i tɛ i walayi i tɛ tugu a kɔ. Awɔ Chaka n y'a faamu. Walayi. N bɛ na sa. Kɛlɛ b'a la. Awɔ kɛlɛ b'a la. I ye cɛnin ye ka to yɔrɔ. Awɔ n b'a ye. Walayi ne yɛrɛ e dɔrɔn de bɛ ne faamu. E ni Chaka tɛ kelen ye walayi. N y'a faamu. I y'a mɛn? Chaka n bɛ na. Awɔ. Na dɔɔnin hakili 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 tiɲɛ ka di yan. Walayi ee. Ah, Satan de Satan. Eh, Satan. Satan, Satan. Ne kelen dɔgɔmuso. Ah, n ko ni dɔgɔmuso in ko ka di ne ye cogoya min na, ala kelen de b'a dɔn. Wa ne ni dɔgɔmuso in ye mɔgɔ ɲɛnamaba de ye. Cɛ balimaya la kɛlɛ man ɲi sa. Balimamaw ni ɲɔgɔn cɛ, hali n'aw ye kɛlɛ kɛ, a man ka tɛmɛ su kelen kan. O yɛrɛ ka jan. Ɛri kelen dɔrɔn a banna kɛlɛ bɛ ban. Nka cɛ anw de joli kelen, an de bɔra joli kelen na, an ka joli, n'i ye nin joli tigɛ sisan, joli min bɛ bɔ e ta in na, o joli kelen, o de bɛ bɔ ne ta la. Ah Satan, Satan filɛ nin ye sa, fɛɛrɛkisɛ filɛ nin ye sa. Cɛ ne b'a dɔn cɛ ye wuli na ne kɔrɔ tile cɛ cɛ a kɛlɛ bɔ wɛ. Chaka, i t'i ta ka bɔ. E Chaka i y'a ye sisan ko ne ye wari di Bezi ma. I bɛ boli ka na k'i i bɛ n'i yɛgɛyɛgɛ ne kɔrɔ e Chaka e ka hadamaden e ka wariko ka bon n'i ka hadamadenya ye. Bɔ ne na dɛ. E fɛ e ta ɲɔgɔn de bɛ ne kɔ. Satan, e filɛ nin ye ni mɔgɔ kɔntara ka na i nɔfɛ kuma bɛɛ i b'a essayer k'o tigilamɔgɔ dɔgɔya de. Satan cɛ an ka nin ko sugu dabila sa. Ni balimaya tɛ e b'a dɔn ne mago t'e la sa. I ɲɔgɔnna caman de bɛ girin ne nɔfɛla la ne t'a ci ka k'u la yɛrɛ Satan. Cɛ an kana kɛlɛ sa. Ni ne nana n'i nɛgɛ nɛgɛ i fana sɔn nɛgɛli ma sa. Han, muso ka kɛ ko misi. Han. Cɛ, nin kelennin na dɛ. N bɛ fɛ ka dɔɔnin bɔ a kun cɛ. Non, Satan yɛrɛ kɔni. Non, n bɛna système wɛrɛ ta bilayi fo ne ka dɔ bɔ Satan kun. Sɛgɛn bɛ ne la cogoya min na, ni ne ma bɔ dɔɔnin bɔ Satan kun a tɛ faamuya n bɛ taa a kama.